An balimaw ni ɲankuma bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma o de ye ko président kalata kun filanan kɔni sera ka kɛ an ka jamana kɔnɔ kunun karidon kutukalo tile 12 ayiwa kibaruya minnu sera an ma nin ko in na olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko an ka jamana fan caman na kɔni kalata in kɛra ka sɔrɔ mankan ma k'a la nka yɔrɔ dɔw kɔni na bingani wale dɔw kɔni kɛra ka ɲɛsin ayiwa kalata yɔrɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti region ale ni Tɔnbukutu region na yen kɔni marifatigiw kɔni taara ayiwa kalata yɔrɔ dɔw la ni ka yen kalata minɛnw kɔni k'u jeni ani ka ayiwa walejuguw yɛrɛ ta ka ɲɛsin kalata ɲɛnabɔbagaw yɛrɛ ma ayiwa o hokumu kɔnɔna na an b'a yira k'a fɔ kɔni ko Arikoja ni ale ye dugu ye min bɛ ayiwa Tɔnbukutu mara la yen kɔni ayiwa marifatigi dɔw kɔni taara yen ni ka yen président de bureau ni ale yɛrɛ de bɛ ayiwa kalata ko bɛɛ ɲɛnabɔ ayiwa bureau kɔnɔna na yen kɔni ko bureau de vote président dɔ kɔni faga a yirala k'a fɔ kɔni ko maa minnu ye nin kɛ olu kɔni ma se ka lakodɔn wa o kɔni bolila ani ka tasuma kɔni don ayiwa kalata minɛnw bɛɛ la ayiwa o kɔni mana bɔ a la min yɛrɛ ye kalata taabolo ye a yirala k'a fɔ kɔni ko jama kɔni ma bɔ kosɛbɛ n'i y'a ta k'a da ayiwa min yɛrɛ ye kun fɔlɔ kɔni min kɛra k'a da o kɔni kɔrɔ o ko in na kɔni an bɛ se k'a yirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye san ye o nɔba b'o la ka d'a kan kunun tile yɛrɛ kɔnɔ Bamakɔ ni ani dugu caman na Mali la san kɔni o nana kosɛbɛ ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko radio Renouveau FM ni ale tun datugura Bamakɔ gouverneur fɛ kabini utukalo tile fɔlɔ ale kɔni dayɛlɛla ayiwa sibiri tɛmɛnen a yirala k'a fɔ kɔni ko ni radio in a dayɛlɛ nka min yɛrɛ ye émission carte sur table ye ni Mohamed Yusuf Bacili b'o animé ni bɛɛ b'ale dɔn Razbach tɔgɔ la o kɔni o datugura pewu min yɛrɛ ye nin décision ye ka se ka radio in dayɛlɛ a dira Haki de fɛ Haki ye ayiwa cakɛyɔrɔ min bɛ ni ka baara bɛnnen bɛ kunnafonidilaw lajɛ n'u ka baara bɛ ka kɛ ayiwa sariya kɔni kɔnɔna na o cakɛyɔrɔ in kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko radio bɛna ayiwa ni émission in datugu nka radio ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ kɔni ko hali ni émission in datugura émission wɛrɛ kɔni o dira ayiwa Razbach ma ni o tɔgɔ ye ko les grands dossiers o kɔni ko Razbach kɔni bɛ n'o animé hakilina jiginna ni dayɛlɛ kɔni bɛ kɛ waati min na o kɛra k'a sɔrɔ Mali kunnafonidilaw bɛɛ tun bɔra ayiwa juma tɛmɛnen ni ka taa u ka nisɔngoya jira ayiwa primature yɛrɛ da la u taara ka u dakan ye u ye heure damadɔni kɛ yen ka se ka jira k'a fɔ kɔni ko olu ma jɛ ni radio in kɔni datuguli ye ni tun t'u ka wale fɔlɔw ye wale caman de kɔni kɛ minnu bɛɛ kɛra sababu ye kɔni radio in dayɛlɛ kɔni sera ka sɔrɔ ayiwa an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la